Awni yang ma amina fromage mascarpone de glan an yɛrɛ ye bi. Ale de ka di kosɛbɛ dessert ani gâteau manfɛnw na. An bɛ crème liquide 400 ml ta. N'o ye mililitiri 400 ye, dɔɔni de b'a jɛ kilancɛ la. An b'o k'an ka da kɔnɔ. An tɛ tasuma caya kɔrɔ wa an tɛ tasuma dɔgɔya kɔrɔ fana. An bɛ nin ɲami ɲɔgɔn na f'an bolokolo ka ja. Crème liquide feereta bɛ sɔrɔ alimentation bɛɛ la. I b'a fɔ ko crème min bɛ kɛ dumuni na. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a ye tobili dabɔ dɛ. An bɛ n'a jateminɛ n'an tɛgɛ nunguni ye. N'a y'an tɛgɛ nunguni jeni dɔrɔn, k'an tɛgɛ nunguni ma se ka hali seconde 1 kɛ ji in na, o kɔrɔ ko waati sera, an bɛ nemurukumuni den 1 bɔ ɲango ta. An bɛ tila fankelen k'a la fɔlɔ, k'a n'o ɲami ɲɔgɔn na, ka sɔrɔ ka tila tɔ ko ɲɛɲini. An b'ale ɲami ɲɔgɔn na miniti 1 bɔ ɲango, k'a fɔ i jɔ k'a bɛɛ k'ala ɲɔgɔn fɛ dɛ k'an yɛrɛ lafiya. N'i y'o kɛ a bɛ tiɲɛ dɛ, nin ye tila 2nan kɛtɔ y'a la. Wa kuma dɔ la a bɛ se ka k'i bolo i bɛ se ka hali nemurukumuni den 2 bɔ ɲango k'a la. Nka den 1 dɔrɔn de kɛra ne ta in na. An b'a to a ka tobi fo a ka jigin. Ni waati selen an bɛ tasuma dɔgɔya kɔrɔ yɛrɛ de. Sabula a b'a fɔ k'a bɛ pɛrɛn-pɛrɛn. Comme a dogon tan si la, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ komi i n'a fɔ a bɛ ka doro-doro dɛ. An b'a jigi sisan k'a bila a ka suma, ka sɔrɔ k'a baara tɔ dabɔ kun. Miniti 30 bɔ ɲango aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a sumana. An b'a ta sisan k'a yɛlɛma fini dɔ kɔnɔna na. I yɛrɛ b'a lajɛ n'a sɔrɔ la torchon dɔ b'i bolo dɔrɔn i bɛ tɛmɛ da tasa dɔ kan ka torchon in da o kɔnɔna na. I b'i jija i bɛ torchon in da ɲɔgɔn kan siɲɛ 3 ɲɔgɔn walima siɲɛ 4 bɔ ɲango. Kulobilenkan na n'o ye k'a doubler walima k'a quadrupler. An b'an ka crème ta sisan k'a yɛlɛma a kɔnɔna na. I b'i jija a ka kɛ fini sanuma ye. A yɛlɛmanen ɲuman popeline kɔnɔ n'a sɔrɔ la popeline b'i bolo o yɛrɛ y'a ɲuman ye. An b'a ta sisan ka taa bila frigo kɔnɔna na heure 12. A bɛ komi i n'a fɔ su 1 bɔ ɲango. A bɛ komi i n'a fɔ n y'a fɔ nin video in na, ko ni nin crème in t'i bolo aw bɛ se ka mascarpone k'a la. Maa minnu m'o video ye a ye boli biribiri ka taa lajɛ. A bɛ YouTube kɔnɔna na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, heure 12 sera. An b'a dayɛlɛ sisan k'a lajɛ. Ji ma bɔ an ta dugumana na sabula an ka fini yɛrɛ ye ji in bɛɛ min. Ji minege dɔɔni kun b'ale yɛrɛ la o. A selen filɛ nin ye dɛ nin maana o. Nin y'a selen de ye tan dɔ. Aw bismillah.